بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. عن الشريد بن سويد رضي الله عنه قال: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا، وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري، اتكأت على ألية يدي، فقال: أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ حديث رواه أبو داود. Sharid ibn Souaïd radiallahu anhu rapporte: tandis que j'étais assis, appuyé sur la paume de la main gauche, passée derrière mon dos, le prophète An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam passa devant moi et me dit: t'assois-tu donc à la manière de ceux qui ont encouru la colère d'Allah? Hadith rapporté par Abu Daoud. Ni hadisan lakalla ka bɔ Sharid bin Suwaid radiyallahu anhu a ko: marra bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ana jalisun hakadha, وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري واتكأت على ألية يدي، فقال: أتقعد قعدة المغضوب عليهم؟ A ko ciden sallallahu alayhi wa sallam a tɛmɛna n na, o y'a sɔrɔ ne sigilen don nin cogoya nin la, n ye ɲuman bolo n y'a bila ka taa n kɔfɛla la, n ye n yɛrɛ sɛnbɛ a la. Ciden y'i kanto: e bɛ sigi sigi cogoya la al-maghdubi alayhim, ala dimini bɛ mɔgɔ min kɔrɔ. Ni hadisa nin bɛ Abu Dawud kɔnɔ. Donc n balimaw, ni an bɛ sigi, a bɛ ɲini an fɛ n'an sigila an bolo fila, an bɛ se k'o sɛnbɛ kɔfɛ, an bolo fila walima i kinibolo kelen, i bɛ se k'i yɛrɛ sɛnbɛ a la. Nka i ɲuman bolo a tɛ daga i k'i yɛrɛ sɛnbɛ a la. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an laban ye. Assalamu alaikum.